y'a faamu نعم mɔgɔ bɛ ban ala la أها mɔgɔ bɛ kɛ bolisɔnna ye نعم i y'a faamu wa أها mɔgɔ bɛ ban ala la نعم mɔgɔ bɛ kɛ bolisɔnna ye أها nka mɔgɔ tɛ kɛ mɔgɔ lagosila ye الله أكبر ها a b'a kɛ tan. أوه. أيوة بسم الله kana mɔgɔ lagosi n'i ye mɔgɔ lagosi i ye ala yɛrɛ kɛ الله أكبر هي he نعم ala ko in tɛ ti ye mɔgɔ ko ye koyi ها bi a b'i lahabi kɛ yan إيه أمين أيدي boli 365 min tun bɛ ale kaba kɔnɔ Ɔhɔ. a ɲɛmɔgɔya dɔ tun bɛ a b'i lahabi bolo أكون بابو ala delila k'a ɲininka أي mɛ a ko ala kira ma don min na ko tabban laka o don ala kira kanu kosɔn نعم ala ye a b'i lahabi nɛni daminɛ o don أها san 1000 ni kɔ نعم fo ka taa diɲɛ wuli a tɛ jɔ والله o de k'a dun ye kira nɛni siɲɛ 1 mɛ ala ko n b'i nɛni sa fo ka dugukolo meleke الله don o أكبر don tabati yɛrɛ a b'i lahabi wa tabba ma Eh. ala yɛrɛ tilara ka tellement que a b'i lahabi tɔ b'i nɛni ka taa أها ni joginna sisan dɔrɔn ni joli bɛ bɔ i la Naam. n'i y'a kilisi tout tabati yɛrɛ a b'i lahabi tɔgɔ ta bama amina siɲɛ 1 dɔrɔn o joli bɛ sin ka jɔ الله أكبر don o don mɔgɔw bɛ joli la ka taa إيه دمو دو أبغى tabati نين yɛrɛ durusi والله دمو دو أبغى نين كتا hali n'i ka fɛn sonyɛna Naam. n'i ye tigɛlikuru finman ɲini Ɔhɔ. k'a kala o la نعم n karamɔgɔ k'a bila tasuma na k'a kalaman bɔ ten bugujɛ kalaman na k'a lamaga lamaga Naam. k'a bɔ ka fili Ɔhɔ. o zon kelen kɔnɔ ti tafan sɔrɔ o bɛ sigi kalan n'o fɛ الله أكبر براتة تبات يدا tabati yɛrɛ سكي on dunga rezo fambe nyongo nenna koy ah he donc mais ala munna ala ye nin bɛɛ valeur don tabati yɛrɛ la نعم parce que n'i ye tabati yɛrɛ fɔ ka ban أها fɛn saba bɛ sin ka na i la ten نعم i bɛ kɔlɔnla baraji sɔrɔ أها بيسرو i ye ala jugu nɛni Naam. i b'o baraji sɔrɔ وبيسرو i ye ala kira jugu nɛni Naam. i b'o baraji sɔrɔ O bɛ sɔrɔ. a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ tabati yɛrɛ والله إيه fa mana juguya cogo o cogo نعم fo ka nɛgɛjɔlɔkɔ kɛ fatɔ la أها sin ka tabati yɛrɛ sɛbɛn siɲɛ 7 شغلون لا bugu nalo ko Ah. u y'o bɛɛ dabila ka tobili bɛ ka kɛ gaziw ni fɛnw na نعم n'i y'a ye kɔnɔtɛ ka bugu da ka da ye أها dɔwɛrɛ tɛ bugu nalo ninnu bɛ sɔrɔ yen o حبيبي bugu nalo أها o tɛ yiri kelen ye dɛ o ye yiri caman ye أشامالو donc ni fa juguyara dɔrɔn sin ka bugu nalo bɔ dɔrɔn ka kɛ tabati da la a d'a ma n'a tigi y'a ni fatɔ y'a ko Ah. n'a den kana ko dɛ نعم a mɔna ta dɔrɔn i b'a fɔ a ye joli fɔli ka bɔ a la o b'a fɔli الله أكبر o ye siri pilasi de ها تبات يدا يبارك mɛ kuma bɛ mun kan mun na ala ye nin fanga don tabati da la والله pour que mɔgɔ a kala ka taa dɔrɔn a bɛ la a bɛ ka nɛni ka taa dɔrɔn نعم mɛ o sɔrɔla mun fɛ أها mɔgɔ b'a dɔn والله إيه مغبى abubakar bɛ alijinɛ kɔnɔ أها umaru bɛ alijinɛ kɔnɔ وبي usmana b'a kɔnɔ Naam. tolhata b'a la Ɔhɔ. zubairu b'a la نعم sadu bunabi wakasi b'a la أها bɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ka alijinɛ don garanti la نعم a si ma garanti ni seli ni sun ni jaga ni hiji ye أها i b'o fɔ diɲɛ dɔnnibaga bɛɛ ye نعم ka garanti Naam. inna ababakarin min al asharati al mubashirin bi dukhul al janna minnu bi don aljinna na k'a sɔrɔ tɛ juge fiyewu الله buru أكبر fiyɛ yɔrɔ min na نعم an n'olu bɛ sin ka taa ten الله أكبر هي u y'a jɔyɔrɔ sɔrɔ mun na ها u y'a jɔyɔrɔ sɔrɔ ni maaba bonya de ye الله أكبر هي أنت بريمي مقدو تو كليكورو abubakar ye fɛn dɔ fɔ kira ma o yɔrɔ bɛɛ ala ko a ma ko ni cɛ ɲa نعم n da n ka alijinɛ n b'a don hali n t'a juge والله mɛ maabaw bɛ cogo di ala bolo أيوة الله كما بو i bɛ maa o maa ye ka mɔgɔw dɔgɔya نعم a bɛ sabali kɔ a bɛ mɔgɔ ye mɔgɔ dɔgɔyara surtout réseau sanfɛ Ɔhɔ. sin ka kɛ ala ni kira kama i ka taa miniti 5 dɔrɔn k'a tigi ka so الله i أكبر bɛ taa sɔrɔ hali a ka du sɛ t'a bolo هي وكنا باراي i ti maaw dɔgɔya kɛnɛ ma fiyewu i ka bonya i أهو bɛ ɲɔ min da o de bɛ falen الله أكبر wa maa o maa bɛ mɔgɔw dɔgɔya Naam. i ti ala ka jɔyɔrɔ bonya i t'o sɔrɔ diɲɛ na الله hali أكبر kafiri dɔgɔyali ma هي هو e bɛ suran dɛrɛ dɔ de yan سوان دري إيه بودو بو نا تمنا كبان بو فيان جيفاني a bɛ suran dɛrɛ dɔn أهو والله
i ka fiɲɛ naam ni surantigɛla bin i ka fiɲɛ kɔnɔ n'u y'a bɔ a la naam a kɔnɔ koli ko tɛ dɛ ka tila ka taa fiɲɛ ci naam ka a bɔgɔ nɔɔni ka fini kura wɛrɛ k'a la naam ka sɔrɔ ka na sigi ka da la san kelen naam ni san kelen dafara mɔgɔw bɛ k'a kɔnɔ ko ji k'a la ji min b'a la n'i ko dɔ ma ko e bɛ ka nin fiɲɛ min salon ko sɔrɔ ntɛrɛ kun b'a kɔnɔ wallahi a tigi bɛ sin k'a fɔɔnɔ ten a bɛ fɔɔnɔ dɛ ko fa y'a da la ko ala jugu wa daga bɛ sɔrɔ ntɛrɛ nɔfɛ naam sabara sengele allahu sɔrɔ ntɛrɛ u sin ka sabara sengele kɛ tan wallahi sabara ye daga de a kɛra baara ye hali ni bere b'i bolo i bɛ sabara sengele de ta sɔrɔ ntɛrɛ kan boy ala ka maaba dɔgɔyala bɛɛ bi ci a si tɛ bonya sɔrɔ ntɛrɛ y'a ta sɔrɔ ni maa dɔgɔya de ye naam sɛbɛn ibrahim bila tasuma la dɔrɔn a sera ka n'i jɔ a ko ibrahim ma ko e ma fɔ ala bɛ se ko la wa i t'a fa k'i bɔ nin na allahu akbar yen de ala ye sɔrɔ ntɛrɛ ta ala ka n'an ko an bɛ don yan mago bɛ minɛn t'o sɔrɔ naam mɛ n b'a fɛ ka min fɔ maaba dɔgɔyala si tɛ bonya diɲɛ kɔnɔ allahu akbar a b'a fɛn o fɛn ka don mɔgɔw ka duw kan ka bɔ n'u ye réseau kan naam bilahi a si tɛ sa u si bila kan allahu akbar ni i lebulen kun ma ci siraba kan i ka fini bɛɛ ka fara ka bɔ i la mɔgɔw k'i lakolo ye siraba kan maa wɛrɛ ka sɔrɔ ka na i datugu ni fini wɛrɛ ye allahu akbar bilahi a bɛɛ bɛ laban ten maa maa bɛ mɔgɔw ɲini lebu kama naam sunkalo de la a y'a hakili to a la i fa ka ɲinina wo karisa b'a fɛ ka kɛ faama ye to an ka wo b'a la o a bɛɛ n bɛ don cɛ ka a sɔgɔbɛ k'a di mɔgɔw ma a bɛɛ i t'a mɛn fiyewu k'a si sara ka bila kan bɛɛ bɛ taa sa siraba de kan maa ti birifini fara ka bɔ mɔgɔw kɔ kan ko ala bɛ dɛmɛ minɛ kelen na ala b'i ta fara de a y'a janto a la dɛ naam u kun yɛlɛ minnu ma ka yɛlɛw la cɛ n'i taatɔ misiri la cogo na cɛ don o don aw ka misiri la ta in kɔni cɛ i ka bɔ f'i ka ala ye wallahi nin kuma in ka bɔ ala ye a dun ɲɛ b'an fɛ yan dɛ cɛ i ka bɔ f'i ka ala ye ha wallahi mɛ a fɔcogo dɔ bɛ yen o tɛ juru min ye baraji b'o la a fɔcogo dɔ bɛ yen ayiwa i b'a dɔn ne ni ala ka di naam e b'o dɔn ne b'o dɔn e yɛrɛ ni ala cɛ ka jan dɔɔnin naam o kuma cɛ kɔnɔjɛ cɛ a f'i ka ala ye cɛ k'a kan dɛmɛ wallahi o ye sɛbɛkan ye o ye sɛbɛkan ye o ni istihza o tɛ kelen ka dɔ de ɲɛ ala cɛ i y'a faamu naam o ye tawasulu de ye a ma fɔ ko lawula k'a la ma khalaqtul khalaiqa ne tɛ kun di dabɔw la wallahi munna o n'a ɲɔgɔnnaw ko tɛ naam mɛ istihza o bɛ yen i sen talo la e cɛ nin juguyara dɛ o ma ala tun bɛ yan pati don o don disani b'a kunkolo la ko misila taga don o don ka sɔrɔ hala balo t'a bolo yɛrɛ ala tɛna kɔfilɛ la i t'i yɛrɛ sɔrɔ wallahi a bɛ fɔ nin de ma ko istihza allahu akbar o istihza o de fanga nana bonya ka se yɔrɔ dɔ la naam ala kira ko ko n'i bɛ ala dɛɲɛ ko n'i y'a dɛɲɛ ni tigɛ kɔnɔna ye ko a maloya bɛ ala la naam k'i k'a kɛ i ɲɛ na k'a sɔrɔ ala m'i jaabi allahu akbar ala bɛ maloya o la naam musa zenw na o ye dugukolo bugɛra ka nɔ naam ni silamɛw tun ye fatiya ta daminɛ u tun bɛ ɲɔgɔn kɔrɔkɔrɔ ko cɛ y'u lajɛ ala yɛrɛ t'i yɛrɛ o k'u tɛ ne ja naam donc n'i mana ka dugawu kɛ i n'a kɛ tan sa o cɛ o maloyara min kɛ o y'a kɛ tan allahu akbar o de la minnu b'a fɔ fatiya ta man ɲi u t'a dɔn u bɛ minnu ladege la wallahi an kɔni b'an ta koyi mɛ ala ko naam fa iza faragta fansab
وإلى ربك فارغب. أيوة. ni klara ala wole la ala ibla baramna ni klara sarangini wallahi ala yedi koti rate wa iza farakta fanso ila rabbil farqa seli bana dron ala me loise la de itala je ni ta ke je nga so no gani ni ta do ro kana wallahi abo me wi iti farda binya ni soro la ni ala ma fo che ni de bora wa fu ma no ma ya du di ma sila bora kurate استهزاء دي نعم يا فهم الإسلام والفاتحة مؤمنات ويقوم وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا مروا بهم نعم نسلم ويرتبنا كافر النونا وأصلا ست إسلام ويو الله أكبر نعم أفاتولنكو utara o bloti de mena yahudi o bolo na olu ka warsa Allah akbar mais na e bi se ka famu cogo min ni maa min ko juru minɛ na ala k'a n'a cɛ janya amin ne sɔrɔ k'o juru to ye amin i bɛ taa sɔrɔ ka dɔ ta kɛ k'a to ye o de bɛ na n'a ye Allah akbar kado kɛ feere kunu yɛrɛ ne ko jɔnni ka taa sukaro ta kado kɛ feere solo kan ka k'a ye o y'a sɔrɔ ne bɔra 30 dɔɔnin min oyi o kɛra ne ka musow nana ko sukaro n ko ka sukaro la de duguma k'a tɛ yen n bɛ taa kado kɛ feere n'a ka bɔra a ye saga solo bɛɛ ye muso dimina muso nana fɔ ko e ko i ma saga faga e saga kuturu bɛɛ kamanin kelen o de b'an bolo so kɔnɔ a bɛɛ taara tɔgɔ b'a la k'i ye saga faga saga kama dɔrɔn de bɛ a gɛlɛyara a ko karisa a ko lahara don ala bɛ saga yɔrɔ bɛɛ dafalen di ne ma fɔ kaman kelen parce que an y'o min dun o bɛ bɔ sarakaya la o bɛ bɔ a la n'i y'a ye an bɛ ɲɔgɔn mɛn kuturu faga yan hali naji ne t'a ɲɛgɛn ne mana min dun a la o bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la ni don dɔw ɲɔgɔn bɛ bɛ faga ka misi yɛrɛ dan yɛrɛ ma yan an b'an da bulansiw la wallahi an natɔ filɛ nin sa ne fi ɲɛnama t'a la ko silamɛ u bɛ i ni muso dɔ tun bɛ ɲɔgɔn bolo tigɛ ka jala kare kɔnɔ ala y'o ko la o ye disa biri o natɔ joli a kɛra fɛ wa nate wala mi ka fɛ ka nin mɔ dɔ fɔli ala ka mɔgɔ dɔ wallahi ma fɔ dɔ dɔ la dɛ ayo ni o min sangɛmɛ ni ko ala ma yafa ni o tira ka ɲɔgɔn lasiw o ye ɲɔgɔn mago sa wallahi fa dɔw b'a fɔ ko ni cɛbakɔrɔ y'a cɛ ka b'i kɔrɔ o bɛ sa ni cɛ ye wallahi a kana waso ɲɔgɔn na na ale sakaro kaw ni kaw ni na kana fɔ i bɛ waso mɔgɔ la dɔ la i bɛ waso a min na dɔw dɔ i bɛ siri a la Allahu akbar na ala ti dɔn ka ban dɛ a ti dɔn ka ban koyi ala ti dɔn ka ban dɛ sɔngɔ ma ni ban na ala ka limana da amin o ma sukoriya kɛ yan o kɛra minnu y'o sukoriya kɛ n'olu ta kuma kun sera u ka so cɛw b'u tɛgɛ ci ɲɔgɔn tigɛ wallahi cɛ i ma dɔn ni min fɔ a ma ko f'a maliyara i ma ye kɛ tan wallahi sini a tɛ tɛmɛ an ka kare fɛ yan ni bilen i yɛrɛ ni min fɔ a ma cɛw b'a bɔ diɲɛ donna ko ala ko danbe yɛrɛ se ya ɲini bi o kan u t'u tɔgɔ fɔ bilen koyi e ko nin ye filibaga jɛw ye wallahi ko ne ma la ko dɔ bɛ ninnu ti foyi dɔn maa bɛ se k'i si ban ko ala ko e bɛ seli fana seli a baraji hakɛ ti fi ɲɛna i bɛ lahatara seli a ti fi ye o ti fi ye don si ala tɛna fi ye k'i ye min kɛ tun k'a ɲɛna fo kunfɛ tɔ mango cɛ magotigiw sigi ma ka ne kɔnɔ an ka jɔ yan jaw mago bɛ min na ne tun t'o jaabi dɔn Allahu akbar olu b'a fɛ ne k'a fɔ cogo min ne tun t'o dɔn parce que aw bɛ hakɛ to musow ka nɛgɛkɔrɔsigi 60 bɛ
an ka kɛ bi naani bi wolonfila bi bɔ a la. Allahu akbar. O kɔrɔ ye nege bi dɔgɔya. Dumuni duman ti dila cɛ dimi. Kuru bɛ muso caman kɔnɔ. Caman kɔ jalen don. Wallahi. Muso mago bɛ sukɔrɔna na ka se degré min na a t'a sɔrɔ. Allahu. Tulu ni naji ni gilasi de b'a kɛ. Hali sun kɛ aw yɛrɛ k'aw yɛrɛ kɛ. Ne taara n ko fan ngɔlɔbɛ bolo la ka na o bɛ bana 18. Konate, siga t'a la. E kɛnɛya la. Wala kalan ka sun kɛ ngɔlɔbɛ sun caman bɛ furu. Siga t'a la. Ne yɛrɛ taara nin bɔ. Ngɔlɔbɛ kelen bɛ bana 17 furakɛ. Siga t'a la. K'a sɔrɔ duma minɛ cɛ man go. Sayi. Jinɛw ka kafe min da ngɔlɔbɛ de ye. Allahu akbar. Musola dɔ tun bɛ se ka sɔrɔ ala ka tɛna na kuma den fana bɛɛ furakɛ. Saya bɛna sɔrɔ waati min na a y'a yiri ju di ne ma ju ye ngɔlɔbɛ de bilahi. Allahu akbar. Ala barika don a la. Ami a t'i bana a t'i foyi. Taa lemurukumuni lajɛ lemurukumuni den 5 ye joli. Sisan a bɛ 100 bɔ koyi. 100 den 5 ne taara n ko 1000 na u ye a di subhanallah. Hali kunna an bɔtɔ arajo la an dɔ sɔrɔ. An tɛ sɔn lemurukumuni kelen bi taga ni bana 70 ni kɔ de. Allahu akbar. Bana caman bɛ mɔgɔ sɔrɔ ɲɛ bɛ na ɲɛ bɛ nin fɛn nin na. Nin wulilen don. Parce que lemurukumuni bɛ baara kɛ ne fari la. Ni lemurukumuni bɛ dɔrɔn a bɛ na joli sira fɛ. Allahu akbar. Tulu min kɛ bɛ ka joli sira geren lemurukumuni b'a yɛlɛ. O de la u b'a fɔ k'i kana to ka lemurukumuni min tilega fɛ. Parce que a bɛ se ka taa joli fɛ. A bɛ taa. Bon ni joli sira geren la a bɛ komi bassin kɔnɔna fossé kɔnɔna n'a geren la. Donc ji ti woyo ka ɲɛ. A ti woyo. A laban bɛ woyo fossé sanfɛ. Bon donc ni tulu cayara adamaden fari la a bɛ kɛ ten. Lemurukumuni o de b'o ban. Ngɔlɔbɛ san dɔrɔn ni bana sidɔnbali ninnu ngɔlɔbɛ wuli dɔrɔn surtout gilasi ko in yɛrɛ kuran yɛrɛ man ka sɔn nin waati in na. I bɛ sɛbɛn kuma de la koyi min ka mɔgɔw ma mɔgɔw t'o dɔn. Walahi wa a sugu ninnu ka d'an ye k'a sɔrɔ a man ɲi a ma. Te ni mɔgɔ min bɛ te wuli. Te. N'i ye teji kalaman kɛ verre kɔnɔ k'a yɛlɛma barila kɔnɔ k'a kɛ verre kɔnɔ ka sɔrɔ ka a ta sisan ka ji suma k'a la. O bɛ ci. A bɛ se ka ci ten. Yɔrɔnin kelen. A y'a kɔrɔbɔ. Walahi. An kɔnɔw bɛ ka ci ta sisan. Kalo 11 e ti gilasi sɔrɔ ka min. A ti sɔrɔ koyi. Kalo ni kelen e nana gilasi ko wajibiya i yɛrɛ kan i bɛ n'i yɛrɛ fa wa. Walahi. Kɔnɔ delilen don a la de. Ayi. Fa dɔw furu bɛ sigi. Fo nin yɔrɔ de ka faamu quoi. Kɔnɔbara ma deli a la. Et puis suntigɛ fɛnba kangali bawo ɲamaku wo kafeji wo dabileni boisson nin bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan e yɛrɛ ni ala cɛ ni sukaro cɛ e bɛ ninnu sɔrɔ kan. A tɛ sɔrɔ koyi. Ka n'i yɛrɛ bana mɔgɔ delila min na n'i y'a ye hali américain ne wele sa ne b'a fɔ ko to ne delilen bɛ to de la o ne ti bana wale jamana na dumuni ko la. O kɔni o ka di ye koyi. I delilen bɛ min na i delilen don la fasi jumɛn yɛlɛma o ma kasɛti don wa. Konate. Et puis ne ti politique la mais n b'a fɛ ka kuma jamanadenw na. Jɔnni ye foro sɛnɛ. Foro. An kɔni bɛ to ka dɔw ye kelen kelen. Foro kura a bɛ fɔ foro kura ma cogo di. Ka foro kura bɔ. O tɛ jɔsi ye. Jɔsi yiritigɛ ma nɔgɔ dɛ. Mali bɛ jɔsi yiritigɛ de la. Fɛn caman n ti politique kuma la. Ayi. Mais jamanadenw mago bɛ nin na. Mago b'a la. I b'a ye fɛn caman tun b'an bolo yan faransɛw ta don. Siga tɛ na caman. N'i ye muso furu sa a n'a ka minɛnw tɛ taa. O bɛ taa sɔgɔsɔgɔ. I bɛ minɛn kura san kɛ. I bɛ kura san. O sani minɛn kura ka na dudenw ka hakili sɔrɔ. Walahi. Min kun bɛ tobili tun bɛ ka kɛ min na o kulɛrimuso taara n'o ye o. Fo ka taa de. A bɛ daga wɛrɛ de ɲini sisan. Siga tɛ na. Sani o dagaw ka coco dɔw yɛrɛ bɛ sin ka hali sunkaba yɛrɛ walo. Walahi. Hali u bɔtɔ u ka porte b'a walo. U b'a walo. O tuma ni muso wɛrɛ min nana fo muso wɛrɛ de ka na ni a ka baramaw ni a ka tobili kɛ situation ye. Mais sani o cɛ dudenw fana bɛ gɛlɛya ta dɔɔni mais a ye sabali. U kan ka sabali. Mali b'o dɔrɔn de bolo. Konate. Walahi. Mali b'o ne ni nin bɔra Sudafriki. O kɛra. Courant bɛ tigɛ ye chaque 30 minutes. Sudafriki.
an kɔni b'a sɔrɔ yan ka amin dora yɔrɔ jumɛn de buru fara ma caya sa basi de ne tafsiri kɛ ko Amerika wa kisama ba. americain americain ka wala amma ba manina o tara n'u taara karamɔgɔ min fɛ yen an karamɔgɔ n'u y'u jaabi dɔrɔn u bɛ se ka wari kɛ carton kɔnɔ nafolo ale tɛ ayi fɛ o nana ko muso ka nɛgɛkɔrɔ sigi yɔrɔ a bɛ dɔ bɔ muso nɛgɛ de la a kun de y'o ye mais ni fana ye aw bɛ hakɛ to yɔrɔ dɔw anw don n'o tɛ Jafaru b'a fɔ cogo min na Bayisu de a bɛnnen don i la f'an ka faamuya de la donc ni adamaden muso farisogo yɔrɔ dɔ de tigɛtɔ don wa n'a tigɛra ka don ɲa a dɔw yɛrɛ bɛ yen muso yɛrɛ ti cɛko nege kɛcogo Allahu akbar problème bɛ du dɔw kɔnɔ muso yɛrɛ dɔw t'a dɔn cɛko in bɛ yen kɛra baara ye o caman bɛ yen i b'a sɔrɔ aw bɛ hakɛ to o la kira de ko Atiyatu ma muso min tun b'a kɛ Madina nɛgɛkɔrɔ sigibaga Madina Atiyatu de kira ko Atiyatu ma ko n'i bɛ muru don k'i kana muru don sogo la kosɛbɛ kana bɛɛ tigɛ Amerikɛn muso ni an tiɲɛna ɲɔgɔn na o yɔrɔ de la sinon question tɔw ɲɛna o mais nin yɔrɔ in o jaabi de ma ɲa olu bolo quoi o ma kɛ olu sago ye a ko bon ni Alakira ko ko muru kana don kosɛbɛ o qu'est-ce que ko kɔrɔ tɛ ko k'a dabila kana dumuni kɛ k'i fa kojugu ani kana dumuni kɛ o tɛ kelen dɛ ne ko musolama o yɔrɔ ka jɔ ne ko n ko aw mana mobili la wa a tora sira tiɲɛnen kan ka boli o kɛra i ko chauffeur kɛ ma kana mobili boli kosɛbɛ o ni tile bɔ mobili la i k'i jɔ kelen don wa ayi kelen tɛ a ko pitié pitié wallahi pitié don wa ko pitié mais dɔ bɔ mobili vitesse la nin yɔrɔ in tiɲɛnen don taa dɔɔni o ni mobili faga i k'i jɔ n ko kelen tɛ dɛ wallahi kira ko Atiyatu k'a tigɛ dɔɔni o n'a k'a dabila o kelen tɛ wallahi o ye question jɔ ye question bi jɔ ye o ye wari fɛn fɛn di ne ma 600. Konate. e fana ma taa million ma yɔrɔ in na wala o de la karamɔgɔ dɔw ne wele e tɛ ko Konate k'i ta in yɛrɛ dɛ n ko mun na e tɛ ko mɔgɔ ninnu ma bɔ i fɛ yan ko ne tun b'u ka mobili la k'u nana ne fɛ k'u y'a kɛ tan o karamɔgɔ in fatura sisan Allahu akbar k'u ye fɛn caman kɛ ale ne yɛrɛ ka 600 dira n ma o y'a sɔrɔ musokɔrɔnin fila ni cɛkɔrɔba ni kelen bɛ yen olu yɛrɛ ko min yɛrɛ y'u ye dɔrɔn i bɛ se ka sɛbɛnni y'u cɛ ka fɔ a mago bɛ wari la ne yɛrɛ sinna k'a di u ma olu yɛrɛ ɲɛna olu bɛɛ waa fila fana se yan bilen e kunna jara wallahi Konate mun kɛ bɔ silamɛw la ka u b'u kɔrɔ cɛ wallahi u b'u saboter dɔrɔn n'u ɲɛ dar'u kan dɔrɔn olu b'u si kɛ fili kɔnɔ sisan de sisan ala ko tɛ cɛ ye u b'u si k'a la u tɛ ala t'a kɔfilɛ o la u mago t'i ɲɛ o de bɛ fɔ u b'o fɔ وما أرسلوا عليهم حافظين k'a sɔrɔ وما أرسلوا عليهم حافظين fɛn min cira ka taa kafiriw ma fɛn minnu dira Alakira ma n'o ye diinɛ ye ani kira ka sahabaw nin bɛɛ lajɛlen bi da o kan walakin hafizina foyi t'u bɔ u ka daw kɔnɔ Allahu akbar o si ti u bɔ u kan kɔrɔma tigɛli ti u bɔ u kan nɛni ti u bɔ u kan waasi de ti u bɔ u kan hafizina ma atahum ala ye min d'u ma o b'a kɔlɔsi Allahu akbar mɔgɔ dɔ bɛ yen ni ala ma fara i kan don o don e bɛ du kilaseli kɛ i ni maani dɔ dalen ɲɔgɔn kɛrɛfɛ don o don e b'i tɛgɛ jan ala miliyɔn 100 di yan ala 50 di yan ni min tɛ seli fiyewu dugu jɛ o jɛ o bɛ tulon kɛ miliyɔn la ni ala ma fara i kan min dir'i ma o bɛ tila i la a bɛ tila i la dɛ
o make kira nunga sahaba utai نعم saboteli ni doga ilma do fara uka wallahi alfo ni mako kanu sigaten فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون biya yere bi yere mai koy ha o ka do aljina ko نعم kan do aljina ko no yere bi yere mai am yere ide wallahi andale an nema kono kumbe su ko ga yere ama jena ya oho nga alaba ko fal yawma نعم bikoni alladhina amanu mu'minu liman yana min al-kuffar yadahuna ubi yele kafiru mabi wallahi ay mangada vitrini be ke kafiri mi doga don dena wallahi vitrini be nache ni kumana yoro doka sobe ni data pe kaba kamera bizna tibi na kumana avobi na foso wallahi sigaten na kamera kon kamera be ni data pe dro bizna e karana je a karsa do na do bita depuis kare dundala o kamera ne bila an mu do ko na bi jaw tara ne bila o do ko ni to fila mandala Allahu akbar ni ko soti ba woni ne bila ya wo wasoro wulu ba bulu ma de ga wulu nu no ayo wulu nye fasi daga jawabe ko fasi ski wa nye fasi bue utanta ora yide ni maka fo wulu ba ngre fo Allahu akbar ne ko choroba ma ne bla yoro ina na aka wulu dave no na mane boya aka wulu bi dese wallahi no ko na maka ko sécurité bo ya pas de problème ne donna so in gono wulada fe o duje wulada sonere chena Allahu akbar no ya dige clienta akiela na klekele sonere chena tindo mafobule kiela mafobule Allahu akbar kile flabi da fayro mi Jay Porto ere daile fiu ka blandala Allahu ka garage ba daile ay wulu ko ni wulu tokara ni mo do na bu ku fe ku abana gibi wulu non de fere no te wulu ya hakila na boru la ka Allahu udegla ay jamati ko de yoro mina ko ni wulu marali warandu da wulu diga fuari de wallahi okma la harado alako fal yawma allazina amanu min al-kuffar yadakuna munu le man yana de olu de bi yele kafiru wo ambi yele dawka ka se flo ma vetri bi do inu che me wonye bi la nye bula wallahi ibtino che ebe ya wallahi mu ta mi shila wati muna ku to ka inembo ma ke le se ya aklibo lo inembo to ka iketa jina kono asoro tasma ba le ka ri janu me de kan to wallahi o shi di be di ndi to ka i konta o ro baby support ko che daga to yin anti mo to ku to lo ku me wochi wallahi ni sa ma ba tika chini mo de wa soro ko bana nunu ba ko wallahi na fi du sara de wallahi على الأرائك نعم على الأرائك أريكاتو يه أرجين اللودي ويه أرجين اللودي نعم سيبيورانيمو نعم أبسك كبالكوي سبب إبي طالا نعم إبي الجانب الدين ويورو تشامانيو Allah Mama yi doya hanna be kotoko ni jarme dedo ni nana da gina kono FGC arikatu nuna no e yoro dolenta badala kati sibi mo yi jidara global ka ko ke kata bo onani ona sigi yoro arigine arikatu liubola ki i reketa moro donana makato ene ben na gano ko ya ni mutoka ni keta na sawo mona abtoka jira ka so ba je piula amso ala amin na la fawo yo woni bi suguli tu
Allahumma salli ala nabi rahmatik. Ya fo shen chama koy. I b'a fɔ siɲɛ 7. Wallahi. N'i y'a fɔ siɲɛ 7. Naam. Sunkalo tile tɔ bɛɛ kɔnɔ. Kana kuma cɛni fɔ. Naam. I mana fɛn o fɛn fɔ. Ni suntigɛ kuma sera. Naam. Yɔrɔ ka taa sɔgɔmada la ka taa se tile binni ma. I mana kɛ maa siya o siya i na caman fɔ sa. Bi caman fɔ koyi. I na caman fɔ dɛ. Naam. Ni suntigɛ sera. Sin k'a fɔ siɲɛ 7. Naam. Donc i ye min fɔ tile tɔ kɔnɔ. Olu y'o bɛɛ jaabi ye. Allah nana a jaabi d'a ma. Bon ne tun ye a kɛ. N ko tile 10. Sunkalo tile 10 mana dafa. Donc an bɛ bɔ Allahumma salli ala nabi rahmatik. An bɛ bɔ o la. Naam. An bɛ taa sɔli wɛrɛ la. Ne tun bɛ dugu jaabiw bila. Naam. Ka tile 10 yɛrɛ don o kɔnɔ. Allah. Musokɔrɔba in kɔni. Ale y'a ta automatique la koyi. Ale nana jaabi di. Nka barika b'ale ka ko la a nana ni dɔɔnin ye k'i ka dugawu kɛ tuguni. Wallahi Ala k'an dɛmɛ. Sinon a dɔw t'o kɛ koyi. Donc ala k'i yan zoro na. Naam. To aljina ali k'u la. Ɔhɔ. A nɛmɛ baw. Wallahi. Yɔrɔ dɔ la ne a dagabara fɔcogo. Mana o bɛ janɛmɛdenw filɛ. A tɔgɔ ye di janɛmɛ kɔcogo wɛrɛw fɛ. Wallahi. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون O jaabi t'e bolo sa. Ko yali. Kafiru sarala u kɛwale la wa. Sarala koyi. U se ka fɔ sarala koyi. O bɛ kɛnɛ kan koyi. Olu de tun bɛ wo ci silamɛw la. Wallahi. Olu de tun bɛ silamɛw dɔgɔya. Olu de tun bɛ silamɛw lagosi. Siga tɛ nin na. O de tun bɛ yɛlɛ o la. Naam. A ye taa n ko fɔ a k'ala ye dɛ. Mais sisan olu bɛ janɛmɛ kɔnɔ. Alijinɛdenw yɛrɛ fana de bɛ ka wo ci o la. O tuma est ce que kafiru sarala wa? Sarala dɛ. Wallahi. Ala ka limaniya d'a ma. Amin. Tiɲɛ bɛ kow la dɛ. Wallahi tiɲɛ b'o la. Tiɲɛ bɛ kow la. Hijabu 7 de bɛ kɔrɔna kɔnɔ. Naam. Hijabu 7. قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبيننا وبينهم حجاب نعم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وحجاب فلان. واذكر في كتاب مريم إذ انتبذت من آلهة مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا. وحجاب سبنا. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. وإنها فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. وحجاب دوننا. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعوننا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب. فلا حجاب أول لنا نودي على باي. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. Bali. Ke balu ile to kana be gara muru ile to. Allahu Akbar. Yang ini bara ala ki mawro. Wallahi. Ni hijabu 7. Munakara 7. Ya kuna tai. Ebe savara min koro. Ore faraji. O 7. Ijole do sin kolo min ka. O 7. Tile bɛ boli. Semaine bɛ boli tile bɛ ka. Tile 7. K'an to paiement de la an b'a fɔ ko il y a 7 jours de la. 7 jours de la semaine sont lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi et dimanche. Skei. Kunati. C'est ça non? Wallahi. Bon mun n'o kɛra 7. Mun bɛ taa Safa ni Marwa la. Safa ni Marwa. Ko e ka don kɛnɛyaso la ka jogo 2 kɛ. Wallahi. An ka nabɔ kalama. Ale n'a ka kulubaliya bɛɛ a taara ka na. K'a Kunati. Naam. Safa ni Marwa o joli? O ye 7.
alkawa bi tawafu shedo shangolo shewolo wallahi kira yɛrɛ min ka bo jɛ bɛɛ ye ni kira tɛ ala ti jɛ da fiyewu wallahi o ye den joli sɔrɔ den wolonwula ni ɲamada kira ɲamada ni ɲamada ni jɔnɲuman ɲamada ala ni kira ɲamada ni dabiɲuman ɲamada sanfara wolonfilatigi kira ɲamada sanfara wolonfilatigi mahamadu ɲamada sallallahu alaihi wasallam abarka ala ka ni sara o la naam ba dɛsɛ ma ɲi dɛ ha i ta dɔn ko ba ko ko nafa b'a la fo ni mago jɔra ba kɔfɛla la ni kurun tɛ a kɛra baara ye o ba baji ba ko ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ dɛ kulukorokaw b'a kalama ala sɔnna naam ka dɔ da ka sɔrɔ fa t'a la nka ba b'o la dɛ o ma dɛ o bɛ yen mariama bɛ yen i m'a ye dutigi ka so ni dutigi bɔra n'i ye hali namasanin sa cɛ i bɛ taa min e bɛ taa denbaya la wallahi ko denbaya denw ba du yɛrɛ kuturu t'a la denba la wallahi an baw bi yan ko ni baara ba ko ma nɔgɔ dɛ wallahi kuranna ba ayiwa o de ye fatiha ye fatiha a ye telefɔni alime ko bi fayida don naam umul kuran ɔhɔ o tɛ fatiha kuranna ba ye wa o y'o ba ye o fatiha ba n'o ye kuranna ba ye o y'o ba ye o ye aya joli wolonwula wallahi ne hijabu ye wolonwula o ye wolonwula deguni fitinin bɛ k'a sɔrɔ moridenw bɛ nka fayida taara u bɛ mɔgɔw gosi la miliyɔn ni miliyɔn konate ne yɛrɛ taara dɔ fɛ n y'a kɔrɔbɔ ne ka fatiha daga wolonwula ne y'a bɔ mɔgɔw ye sa yafari kɔrɔ mɛ a ka daga n'i taara di ko i bangera ntɛnɛn a b'a f'i ye ntɛnɛn daga a bɛ temifɛri fa o ji la i b'i koko kelen kɛ o la 20,000 allahu akbar ntɛnɛn daganin koko 3 50,000 50,000 ski o de la n b'o fɔ denmisɛnninw ɲɛna ni aw fa ye ɲuman kɛ ni maaninw b'a la k'a ta hali o don muso dɔ ye wari ci gafu ye fa ye bololanɛgɛ wari dɔ ci kuma ko bololanɛgɛ nana o y'a sɔrɔ gafu yɛrɛ ka bololanɛgɛ dilannen tɛ allahu akbar ne bɛ bololanɛgɛ min dilan a ti dilan bɛɛ fɛ n'importe non bɛɛ ta dilan tigi de b'a seli ji ta ka sɔrɔ k'a don a la siga tɛ na wallahi a kɛra ko de don a kɛrɛnkɛrɛnnen don mɛ Madu Konate caya an bɛ bi ka se dikiri min a mɛn o mɛn n'a ma fatiha ta a kopiye kɛla ninnu kan ne ka fɛn ninnu deli dabila dɛ parce que dɔ bɛ nin ta sa ne ye hijabu don dɛ a baaraw cogo bɛ baara cogo la ni maa ko a bɛ kisɛ ci la yan bɛ kari de min kan ka nafa ci dɛ yan bɛ kari o kuma banna o a ye sɔrɔ a cira de an ka musokɔrɔba minnu bɛ ko dɔn u ka dugaw la u b'a fɔ ala ka hijabu wallahi ala ka hijabu u b'a fɔ ten kosɛbɛ ala ka hijabu jira an kan amin hijabu ye fɛnba ye o ye fɛnba ye mɛ sisan morininw sigilen bɛ ni Konate ye kelen fɔ dɔrɔn wa tɔɔrɔma yɔrɔ yɛrɛ o t'a fɔ ko hali an y'a minɛ Konate la o de bɛ maa tɔɔrɔ mɛ min nin den denw ma suntigɛ tɛ wulada na bi wula in na a bɛ yen u b'a hijabu 7 baara ni ala ye min garijɛgɛ k'a ye Konate nka n'i b'a min n'i b'i ko n'a ye ala naam hijabu don ne ka denbaya ni tunga saya ni sonyɛli ni janfa ni bɛnbaliya ni tɔɔrɔ walima ala hijabu don ne ni fantanya cɛ an kana ɲɔgɔn ni yɛrɛ fini allahu akbar danni ne kama ne ma se ka taa zewa bi walima ala naam hijabu fara ka bɔ ne ni furukɛ cɛ wallahi n mago bɛ furu la ala hijabu bɔ n'a cɛ wallahi amin cɛ ganaw ni muso ganaw dugawu jaabira ni o di aw ma wallahi a y'a nasi bɔ k'a di mɔgɔ masa sɔrɔ an kalifa b'i la
mana mi bolo dɛ ma jatige fɛn fɛn sɔrɔ hakili b'a ka jeli la kɔrɔ i Konate dɔ ka bariko ɲini k'o bila yan parce que jiko banna dɔɔnin bila n'o fara jeliba e ka jɔ a kunna alhamdulilayi e ka jɔ a kunna a banna i ka mɔgɔw sɔn n'a ye inshallah a ye dugawu kɛ ala ka si d'a ma amin amin ala ka kɛnɛya d'a ma amin ala ka kunnaja amin wulada in na suntigɛ bi yan a bi yan ni minnu y'a kumabɔ fana ala ka barika don a la bon bɛɛ b'i yɛrɛ tuma dɔw la ka dɔɔnin di a ko la o ka fisa dɛ suntigɛ dama tɛ basumala tu wurudili don o ye don min ye bi tɛ fɔlɔ yan bi ye fɔlɔ ye bi ye ala deli fize de ala deli fize o de la dati t'i bolo i ka baara ninnu na ten ala deli dɔ bɛ yen min ko gogo i ti bɔ yen nɔ na n'o ye k'a fɔ bi ye juma ye o tɛ dɛ a dolo yɛrɛ de bɔra so walahi ka tila ka bɛn sunkalo juma fɔlɔ ma Konate donc a b'o jija a ye ɲɛ mɔgɔw ma k'o su tigɛ hali ni bɛ se ka yan sɔrɔ ni dugawu jaabi ka teli n'ala sɔnna a kana ɲinɛ an ka jamana kɔ jamana ko in kɔni a ye dugawu kɛ jamana faamaw ye a ye dugawu kɛ u ye baara in kɛ ɲɔgɔn bolo n'ala sɔnna faamaw dana amin amin ne bɛ kuma faamaw ka ko la a ye sabali téléphone tigiw a b'o to hakili la ne da ka ɲi faamaw ka ko la e da ka ɲi a la wallahi parce que i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ wa i ye caman kɛ faamaw kan ka fɛn o fɛn kɛ ne y'a bɛɛ sɔrɔ a bɛɛ pewu wallahi toli kɛ tɔ dafa de sa wallahi siga tɛ nin na donc o la ni ne ko faamaw ka ɲi ni ne ko a ye dugawu kɛ faamaw ye a y'a k'u ye ɲɛ bɛ ko la wallahi siga tɛ nin na u ye seko kɛ koyi le 5 colonel ninnu président tɔgɔ ye di kira mɔkɛ min y'a disi gosi wallahi ni alikaba kun bɛna ci a y'a disi gosi a ko ne de Hashim ye wallahi magama ye réglé o tile la o réglé la koyi mɔgɔ tɔgɔma ye tɔgɔma de ye adamaden jogo ye 100 ye almaru ma man ahabba 70 bɛ taa ye tɔgɔma na kira mɔkɛ tɔgɔma n'o kɛra an ka président ye ni kira mɔkɛ ka jagɛlɛya ni laadiriya nan'o la an tile bɛ kɛ kira tile la wallahi a bɛ k'a la koyi anw tile jara a bɔra yen ala kira nana o ma kɛ yan o kɛra kira nana bololanɛgɛ dɔ tun bɛ ala kira tigɛ la bololanɛgɛ dɔ tun bɛ ala kira tigɛ la bololanɛgɛ ala k'a dɔn nɔgɔya kabini kira y'o bololanɛgɛ don ala ye diɲɛ bɛɛ kun don a la wallahi n'a ko min jɔ bɛɛ bɛ sɔn n'a ko min jɔ bɛɛ bɛ sɔn o bololanɛgɛ in ɲɔgɔn tun bɛ masa Solomani tɛgɛ la Solomani kɔtɔla k'a ko a y'a ka bololanɛgɛ bɔ ka di baaraden a ka jɔ dɔ ma o kɛra Solomani y'a tunu na o tunu na a bɔra ka na ka bɔ koliji la a nana dennin sigilen sɔrɔ ko n ka bololanɛgɛ di yan o y'a filɛ mɛ ko fa b'e la parce que bololanɛgɛ de b'ale kɛ bololanɛgɛ ye o de b'a kɛ Solomani ye o tɛ yen bilen o ko mɛ ko fa b'i la wa ka masakɛ ka bololanɛgɛ di n b'a wele a bɛ yɛlɛ i ka sa masa Solomani ko an ka bololanɛgɛ ɲini o y'a sɔrɔ jinɛ dɔ de taara bololanɛgɛ in gosi kabini a b'o jinɛ fana tɛgɛ la pati fana ye masaya kɛ bɛɛ ko solo nana wallahi masa Solomani tɛgɛ bɛ da o bololanɛgɛ kan yɔrɔ min a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara koyi o bololanɛgɛ ɲɔgɔnna de tun bɛ ala kira tɛgɛ la Allahu akbar kisi ni nɛɛma b'a ye kira fatura bololanɛgɛ in di Abubakar ma silamɛw fɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ kɛlɛw cayara Abubakar ye bololanɛgɛ don a tɛgɛ la dɔrɔn silamɛw bɛɛ bɛnna kelen kan wallahi bɛɛ kɛra Abubakar fɛ Abubakar fatura u y'a di Umaru ma Umaru fatura u y'a di Usmanu ma bololanɛgɛ in bɛna kɔlɔn kɔnɔ dɔw ko Usmanu filila dɔw ko Seydina Ali filila Allahu akbar depuis bololanɛgɛ in bɛna ɲɛmɔgɔ ma sɔrɔ silamɛya la bilen Allahu akbar a kɛra baara ye farafarali daminɛna ye wallahi ne b'a ye yɔrɔ dɔw la ala yɛrɛ
bon o kan jeliw da katanga no te ala re fana ko do bani mandaye no te bona ne kan ale de ma dila ka dikira ma ale de ya gla na tununa ko ni ya a publicité ke manyere che Brate amna ni nteni fula na so manje ni kumulo mambo ni ndo alike Brate yo nyana mu Nina sani ni demi kumulo la koni ikasi na mata balle Brate alaki mangoro اللهم يسر لنا امورنا وافتح آمين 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 فاتحة آمين الحمد لله رب العالمين ay to sigoro la ko alhamdulillah kita bana mo kita bla ala salam dora mi no siningene sunu tafsir te ala ga je nyani mna tigere bala aba ke to aba basi ya mimi ko bala ama kana ga